Alakira Muhammadu Alakira Mamadu Nyomada Alakira Muhammadu Alakira Mamadu Nyomada Alakira Muhammadu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الزاهدين محمد وآله الطاهرين المعصومين وصحبه ومن والاهم إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Badin tafashir filala jabba wa amba bedo kiramanto ala ka dela ala fe ala ka hina anaka kishi anaka barka ala ko jidi an kelengele na bela jelenka Rabiul Awwal tletan fla o benyina mayan karamogo fe Sayyid Sharif Usman Madan Haidara ni ala ye dogo kumben fenen jira anna na bi fo ma ko dengudi shu abi segi ninga o kenen sigi samba flantan wora dengudi kene an flanie o de sanfe kabe December kalo tletan ani wolon vlama bara nunu bela jelen daminena ni nabaw ka foliye anu ka bismillah kan ka ko bela jelenye an karamogo denga Sayyid Ahmad Tijani Haidara ale nana wajuluke ninga blasiraluke manam na Sharif Usman Madan Haidara ale kena soro ma bawelelew olumunu ye kena soro ka bo Burkina Senegal Côte d'Ivoire ona nyogona dugu warawla haka ja Mali era kono ya uye kumadi o ma badoma olu ye foluke anga janga nyama da olufe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم أمي على تنوك على بركة على سينا إيراناتون على كرام محمد صلى الله عليه وآله وسلم على بغني ونسوجا كنا إيرالي نامبي أدوكم لانانكا ما اسمو والمادوكا ما تسميا نوي كرا كابتمي Omi labin obike Fédération Ansardine International fait na benyene maya ankara mogo fe Baharun Nada Asidi Sharif Usman Madan Haidara kan nabaga bela jelen fo min nana siraw sira fe ka fo aw bismillah kene kononana bi anga mogo ba chama ne biano minnu bɔra jamana kɔfɛ ani jamana kɔnɔna alhamdulillah an karamɔgɔ a Sheikhul Islam Mahamoud Bande ka bɔ Burkina Faso ale nana a bɛ an fɛ kɛnɛ kɔnɔna an bɛ dugawu k'a ye ka foli k'a la o cogoya kelen na min ye Kaye imamba n'o ye Kaye Haut Conseil président fana ye imam Amadou Fofana ale fana bɛ kɛnɛ kɔnɔna na an ka autorité administrative ani politique olu caman de bɛ yan nɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo bi Fédération Ansardine International tɔgɔ la u ka bisimilalikan u y'a di délégation internationale mɔgɔw ma n'o ye Seba Sissogo ka bɔ France ale bɛna foli kɛ international bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammadin wa salim. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ansardine International togola no Fédération Ansardine International fadi ko ka bɔ ka silamɛ jama bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ o mɔgɔ i bɔra diɲɛ fan o fan i bɔra jamana yɔrɔ o yɔrɔ kana an karamɔgɔ Sheikh Sharif Usman Madan Haidara dɛmɛ ni mawludu baara in na ko aw bisimila aw bɔra aw ka so hɛrɛ la tɔɔrɔ m'aw sɔrɔ an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'aw bɛɛ lajɛlen ɲuman segi hɛrɛ la mun m'aw natɔ sɔrɔ o kana aw segintɔ sɔrɔ o kɔfɛ an b'an ka sababu yɛrɛ fo n'o ye Sheikh Sharif Usman Madan Haidara ale mun kɛra nin kɛnɛ in sababu ye an b'a ɲini Ala fɛ sija ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'o danna ma yarabi an minnu tugura Ala k'an b'a dɛmɛ nin baara in kɛli la baara yɛrɛ kɛko ɲuman Ala k'an bɛɛ lajɛlen bila o sira kan kira yɛrɛ n'a somɔgɔw kanu kama bidon yɛrɛ la yɔrɔma kosɔn sɔli ala rasulu. Alhamdulillahi hamdan kathira wassalatu wassalam ala rasulillah
سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبا المو أنت تايرجا أنكلم كوفي ka Allahu ta'ala tanuka barkada masaminya biyirana masaminya na lonin kenen kanyambi foli be wa alai barkada be wa alai kasali anga kirabaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ka sababu nyuman fo nin jama min fleya munya sababu jonya sababu Sharif Usman Madan Haidara. Nyeni ndefo kai mbese go kuma kelen kan yantugu ngo anga Sharif che ani baraji anfle ni foro min konobi abe ni yiri tege tumami ka wagabo ka sene fogata nyose moma ka soro ka nyotege ka tobi kan wele kan gana dumuni ke ko banao nin jamai alani Sharif Usman Madan Haidara sika sitala ne ba fode dante foli mina mbise ga min fo jamae ambe nanaga kuma sonjila de nota ya be fo ka bon ni fen diara moye na tlala kumala iba fo itonga ga kuma sonjila wambo de kono yambi note ni femindo no dlonendo mauludu kola mo sitise ga fen fo tuguni Sharif Usman Madan Haidara makuma min fo oteyo ngamba sonjila de dro olam lalanga foli deke na baga betogola ko beniche beni baraji ka anga Sharif chefo anaga dimaya alaga si janduma alaga keneya duma halibi be komina be badon jama min be so kono ya o nyogona be kenema o mago be muna insha Allah ni ala ya sago dama amana me chugo yoro were de be nyini jama imbi sega ku yoro mi insha Allah andale mbala obe kefana oni yoro la sa mbe haketo nyini ke jama fe kadaka ku kacha kabefo ni islamia folie kadwa ke be kadwa nyini befe hadha fassalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh abe yafa debna kuma korake togola ala ya ka kalfa minala no tale de kuma kuma tungorla ko togola kuma la ka kalfa ma kuma na ne be foli ke jamae fefe se ya soro ya ka foli ke la bele jele ala ku sigi
segu mangula ala ka nu kisi ala ka nu tanga mina kuma kunguruni fo karamɔgɔ tɔgɔ la bi kɛnɛ n'a y'a lajɛ bi foyi tɛ sabali bɔ jama bi jama ye an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ an ka ko to ɲɔgɔn ta la an ka yafa ɲɔgɔn ma mali y'o jamana de ye Aidara ala ye mun k'a ye hali bi ala ka dɔ fara a ka sankɔrɔta an bɛ ala deli ala k'a mɛn an kɛrɛfɛ yan ala ye sababu mun d'a ma ala ka barika don a denw na ala ka barika don a denw na hali bi an ka duwawu kɛ ala k'a mɛn an kɛrɛfɛ yan. Dans tout le monde entier, Ansardine est représenté et partout on parle de Ousmane Chérif Madani Haïdara. C'est un don de Dieu. Allah Deya Dama. Mogotissé. Allah est minke au Wassara. Personne n'a rien et personne n'est rien. C'est Dieu qui a. Je prie le bon Dieu de lui donner une longue vie, de mener à bien ses actions. Je me rappelle dans certaines mosquées, on dit qu'on ne doit pas fêter le Mawloud. Pourquoi? Et que le prophète, on ne doit pas fêter l'anniversaire du prophète. Ils ont dérouté. Ils sont perdus. Et il faut qu'ils se reconnaissent et qu'ils se retrouvent. Que Dieu exauce nos vœux. Que Dieu accepte nos prières. Je remercie tout le monde entier. Que Dieu nous montre l'année prochaine. Je vous remercie. Assalamu alaikum. Anfa anga chokoroba asiri Cheikh Chérif Ousmane Madani Haïdara. Assalamu alaikum. Ne Flebaw ani mawludu kene kɔnɔ ya bi ani minnu b'a la k'an lamɛn radio sow la an b'a fɛ ka poyi dɔ dilan an fa an ka cɛkɔrɔba n'o ye a seri Cheikh Chérif Ousmane Madani Haïdara ye. Chérif Ousmane Madani Haïdara baasi t'an den i bɛ min fɔ bɛɛ t'o fɔ sabu i bɛ min dɔn bɛɛ t'o dɔn. Dɔnni tɛ sɔrɔ kodɔn kɔ kodɔn tɛ sɔrɔ hakili kɔ Chérifu den ala ye kodɔn hakili d'i ma ba Madani den ala ka kunkolo dalen ani kunkolokotow olu tɛ kelen ye. Chérifu i ta y'i nakan ye mawludu ka kira bange don dɔn a n'a ka denkuni don kɛ jamakoba ye dugu ni dugu jamana ni jamana k'a kɛ koba ye wajuluba dubabuba ba Madani den o yera e de la. Chérifu ka Chérifu nin ka gɛlɛn a kɛbali tɛ min tɛ se k'a kɛ a ka gɛlɛn o de ma. Ɲinɛ kunfɔlɔ de ye ɲinɛ ye wa a tɔ ye dɔ bɔra dɔ wɛrɛ bɛna bɔ. ba Madani den wa ɲinɛ tɔ bɛ dingɛ kɔnɔ dɛ san o san dɔ bɛ fara mawludu jama kan cɛw musow maakɔrɔw denmisɛnw farafinna ani farajɛla. Ni Buktu ye Tɔnbɔkutu sabu ye ni Pama Jɛnɛpo ye Jɛnɛ sabu ye ni Dili Umu ye Dili sabu ye Tamani baasi t'an ye Ousmane Chérif sabu ye. Ousmane Chérif ye Baya Layidu wɔɔrɔ sabu ye Baya Layidu wɔɔrɔ ye Ansardini jama sabu ye Ansardini jama ye Mawluduko jama sabu ye Mawluduko jama ye ala n'a ka kira sabu ye ala n'a ka kira ye alijinako sabu ye alijinako ye labanko ɲuman sabu ye
ansardini jama ala k'an bɛɛ sɔn sababu ɲumana ni labanko ɲumana ala ka san 2017 jira an na o mawludu ala k'o dugawu minɛ basande ni kun ye ne ka poyi ye ka da i la ansardini président o sina ka 4,000 ka sin k'o bila ka sin k'i jaza i haydara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa salawatu rabbi wa taslimatuhu ala al-bashir al-nazir sayyidina wa habibina wa azimina wa shafi'ina Muhammad. Salla alayka Allah ya alam al-huda ما هبت النسائم وما ناهت على الأكل همائم فاحنع فأنت السيد المقدام. أما بعد إخوة الإيمان نحن أمامكم في مالي في باماكو في موقف عظيم مع الأخ والأمين الصديق عثمان مدني حيدرة حفظه الله ورعاه. وأنا أتمنى أن يكون هو معي في سفر إلى بوركينا فاسو فهو لنا فهيهات هيهات أن يكون لكم فيما بعد. Mabih zama tonninga sallam pos wende on bon harwen on compte malego farne mawa te wana shanga wana luba beba la ton suriya no ner hambe bama koruna mbed mabiga Usman Haydara Tora la ton han bon hode yar ha wana kwili betala kwili tenyam me vosma sa tenyam me yan tirame la kom tara ton woso te nambo hanza kwili mati sake mati zarse amman ana tunton yan kwili. أيوة الحمد لله رب العالمين. أنا شيخ يمين فسيسا ni ala sona aminu o yelema akuma baba minu na ya fo afolola katanga nyine ala fe ka bo shitana toroma katla ka sinzini ala togo barkamai mi yidiya nema labol tigi ani lahara hina kerengeren tigi ka kishi ni nema chama nyine ala fe ka di an karamogo mokema no yi an karamogo ba السيد الشريف عثمان مدني Haydara o kɔfɛ dun a ko nusɔndiya dan do olu ko yɛrɛ sɔrɔ yan nin jamanaba in kɔnɔ duguba in kɔnɔ jama sanumanba in ɲakɔrɔ ni kɛnɛ jumɛn ye kɛnɛ min ye ala kira muhamadu o bangeni kɛnɛ o balimakɛ fɛ o ka seyidu fɛ o ka karamɔgɔ fɛ o ka kaidu ruhi fɛ n'o ye asayid asharif Usman Madani Haydara. Mam gom da ya koya ga malekale tarawa ha ba he la mam ketun tarawa ha ba bil ko nam datan to ngambase ter pa ma de menga en shone nabiyama yum hinjile fa wona ko Usman Haydara ko do wona ko sa ne han shon no ngobram fa ne parla kamba wona kete burkina abang tia nyemetenga wa male ya tenga wona lubu hab hon kodo wassalamu alaikum. Alhamdulillah anga shegu ya ka kuma laban ko sabula Sharif Usman Madani Haydara ale de wulila ka jɔ ka valeur do ala kira bangenina ni diɲɛ bɛɛ bɔra kalama ko fɛn de do min ka kan ka kɛ fɛn de do n'a dabilala
silamaya bi ben o kuma na halibi k'a b'a ɲini an ka seyidu fɛ a ka hakili to burukina la halibi wahabiya bi se ka ban cogo min na a tɔ ka kɛ ala kira yɛrɛ ye an ka se ka baro kɛ ni ala kira ye o kuma na Seku ka kuma danna yan ko hakɛto bɛ nin na sɔli ala rasul karim salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ayiwa n bɛ jama silamɛ bɛɛ fo k'a ni su an bɔra Masina an sen na an nana an sen jɔ sirifukɛ ka mawuludu kɛnɛ kan n y'a ɲini ala fɛ ni ala m'an si n'an si kalifa ka o kɔnɔ n bɛna tagama an sen na ka na drapeau di Sheikh Sharif Uthman Mandan Haidara ma ko Mali kun bɛ yen waati min ko Mali lonbalanbara sirifukɛ de ye Mali jɔ o kama n nana ni cɛkala ye ko cɛkala kɔrɔ cɛw ka fara ɲɔgɔn ani musobaw o de kama n nana ni cɛkala ye ani drapeau ka na di Haidara ma bagi jɛma min filɛ nin ye n nana di sirifukɛ ma ni ala ye avion nɔgɔya ye a ka nin sira ku la a ka kɛbɛkɛbɛ diɲɛ bɛɛ k'a ye salamu alaikum. Bismillahi rahmani rahimi. Sirifukɛ jamanatigi tɔgɔ la gouvernement kuntigi tɔgɔ la ani Thierno As Diallo tɔgɔ la ko k'i fo ko k'i wale ɲuman dɔn foli tɛmɛnen ko silamɛ jama cɛ fara muso kan fɛn fɛn y'a sen bɔ a kɔrɔ ka se yan ko k'a bɛɛ fo k'a bɛɛ wale ɲuman dɔn jamana in kɔnɔ gɛlɛya o gɛlɛya n'o bɛ se ka s'an ma o ye diinɛ ntanya gɛlɛya mɔgɔ mɔgɔ n'i y'i yɛrɛ kɛ nin diɲɛ in kɔnɔ bi Maliba in kɔnɔ ko diinɛ tɛ la e t'i bɔ yɔrɔ dɔn e t'i ta yɔrɔ dɔn e bɛ fili diɲɛ kɔnɔ ala kana fili sirifukɛ mɔgɔ min bɛ se ka ni jama hiriga fara ɲɔgɔn kan bi su in na bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la bɛɛ k'i sigi i sigiyɔrɔ la nin jama in o tɛ jama foyi wɛrɛ ye ni diina jama tɛ hali bi ala ka diina yiriwa an ka jamana kɔnɔ hali bi ala ka silamɛya yiriwa an ka jamana kɔnɔ an bɛ dugawu min kɛ jamana ye bi hali bi an ka kɛ diinɛ mɔgɔ ye an bɛ dugawu min kɛ jamana ye bi hali bi an ka ko to ɲɔgɔn ta la an bɛ dugawu min kɛ jamana ye bi hali bi an ka sɔn ɲɔgɔn ta ye n'i y'a lajɛ seleke naani Burkina Côte d'Ivoire Sénégal degun bɛ bɛɛ fɛ mais degun min tɛ ban hadamadenw an ka segin diinɛ ma sirifukɛ n y'i fo k'i waleɲuman dɔn n y'i fo k'i waleɲuman dɔn hali bi n y'i fo k'i ka fasodenya ɲuman dɔn hali bi ala k'i jɔ i jɔyɔrɔ la hali bi i ka kɛ Serifu Madani ye hali bi i ka kɛ Haidara i ni ce i ni baraji. أيا له حمدا دائما ثابتا أبد هو الأحد الباقي تعالى جلاله تنو بي على تنو مينات بنا سباتيلندو على مي على كلي على ميني أكا على يكرو تالندو صلاتنا على من زهر بولادته الحق وبينه فزهق الباطل فاجتنبوا amme soli kira ka kira min ne o bangeni kera tiɲɛ bangene o mi ye tiɲɛ walawala ni nka galon forokilen kɔfɛ an ka yɔrɔ ma jɛn ka bɔ a la على الإسلام
بايع كل صحابة الأخيار في الدنيا والآخرة سعدوا ala kira ka sahaba bɛɛ lajɛlen ye baaya kɛ ni ka don silamɛya la o de kama u ye kunnadiya sɔrɔ diɲɛ ani lahara لا نشرك بالله شيئا فذلك إيماننا وكل منا عاهد أنه لا يسرق فعملوا an bɛɛ lajɛlen ye layidu ta ala ye kan tɛ foyi fara kan wa o de ye anw ka limaniya fɔlɔ ye wa an bɛɛ lajɛlen ye layidu ta ala ye kan tɛ sonyɛni kɛ o de kama an bɛɛ ka jɛ ka baara kɛ ka balo an yɛrɛ la ولا نزني ولا نقتل نفسا حرمها الله بغير حق فساء سبيلا فاحذروا an y'an kale ala ye kan tɛ jɛnɛya kɛ wa an tɛ maa faga ala ye maa min fagali kɛ haramu ye a ka dɔn o ye taasira jugu ye an k'an yɔrɔ majanya ka bɔ o la أيم الله لا نأتي ببهتان ما دمنا أحياء ولا نعصي محمد النبي السلام فبايعوا wa an y'an kale ala la ko an tɛ namara kɛ fo ka taa an sa wa an tɛ kira muhamadu sɔsɔ waleɲuman na a y'an bila waleɲuman min na o min ye kisi nabi ɲuman ye o tuma la an kana baaya kɛ wala an ka kisi diɲɛ ani lahara كفانا عثمان مدان حيدر مرشدا دعا ببيان قانع ساتئ له an karamɔgɔ sherif usman madan haidara e wasala anw ye kandaba ye e weleli kɛ ka taa i mɔkɛ kira ka sira ma ni dalilu tilennenw ye dalilu minnu n'olu tɛ sɔsɔ n'u tɛ se ka wuli nahanu usmaniyuna wa madaniyuna wa haidariyuna ila al abadi wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. alhamdulillah n badenw ni dantigɛlikanw ani folikan nunu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ kuma seginna ka na di an karamɔgɔ yɛrɛ ma jama nakun ɛsɛyed sharif osman madani haidara a ye min sɔrɔ ka lase kɛnɛ belebele in kan n'o ye mawuludu san 2016 dengudi kɛnɛ ye desanburu kalo la an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ asilamɛw an ka foli kɔfɛ an b'a daminɛ ni setigi ala tɔgɔ ye ala min y'a daminɛ n'o b'a laban an bɛ sɔli an ka kiraba in kan n'o ye muhamadu ye kira min cira hinɛ kama ani diɲɛ dilali kama ani diɲɛ lafiya kama o kira in an bɛ sɔliya sodungo sanimanw kan a n'a ka sahaba ɲumanw su in na an bɛ kɛnɛ min kan aw bɛɛ b'a dɔn muhamadul mukhtar el bashir el nazir ale ka bange ni denkundi kunbɛn an bɛ o zikira la su in na an b'an ka foli ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔ ma k'an ka foli ɲɛsin a ka gouvernement ma k'an ka foli ɲɛsin maliden ɲuman bɛɛ ma k'an ka foli ɲɛsin diɲɛ bɛɛ ma o kɔfɛ an bɛ foli in kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin aw minnu y'a ka baara bila jamanajanw na dugujanw na quartierjanw na ka n'aw sigi nin kɛnɛ in kan fiɲɛ la yan nakun si t'aw la ala tɔgɔ kɔ an ka foli bɛ aw ye a sɔrɔ bɛ ala bolo an b'a ɲini ala fɛ kɛnɛ in sigira hɛrɛ la ala k'a wuli hɛrɛ la u ko ka kuma kɛnɛma mɔgɔw fɛ ko kɛnɛmana falen don mɔgɔw b'a fɔ u bi don o kumana sécurité bɛ yen u ka kuma mɔgɔw fɛ
an b'a ɲini mɔgɔw fɛ u ka sabali place de tɛ kɔnɔna na u kana ɲɔgɔn digi an b'a ɲini ala fɛ ala k'a ban hɛrɛ la su in na an kun ye layidu dɔ de ta bangeni don k'a fɔ ni siw janyana dɔɔni ko an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi an bɛna o layidu dafa cogo ɲini layidu min don a ka gɛlɛ kosɛbɛ n bɛ fɛ denmisɛnw k'i janto a la ne ka kuma ka ca olu de fan fɛ ani musow o tɛ ne ye dɛ alakira sɔlɔlahu alaihi wasallam ale yɛrɛ de ko i ka kuma denmisɛnw fɛ k'u bilasira k'u dusukun ka makan k'a yɛlɛmɛ mango k'ale muhamadu cira ni nin diinɛ sanima in ye ko denmisɛnw de ko an bɛ sa i nɔfɛ mɔgɔkɔrɔbaw ko i wolola an ɲɛna alors munna kira ka kuma cayara denmisɛnninw nɔfɛ olu de ye sini ɲɛsigi ye o olu de bɛna du ta olu de bɛna jamana ta sini présidentw de don sini maires de don sini députés don sini dɔgɔtɔrɔ ɲumanw don sini juges don kumana denmisɛnw de ye jamana jɔberew ye o de la a bɛ f'i ye ko akrimu kulla saghira fa inna liddahari damir kullu zi sha'nin kabir kana min qablu saghir akrimu kulla saghir k'i ka denmisɛnnin bɛɛ bonya inna liddahari damir k'i k'a dɔn ko sini ka jan sini ka jan dɛ kullu zi sha'nin kabir kana min qablu saghir k'i ɲɛ bɛ kobatigi fɛn o fɛn na bi président de la république n'i ye ministre dɔ lajɛ n'i ye milliardaire dɔ lajɛ n'i ye karamɔgɔba dɔ lajɛ n'i ye alimamiba dɔ lajɛ n'i ye mécanicien ba dɔ lajɛ ka dɔgɔtɔrɔba dɔ lajɛ k'a bɛɛ fitinin kun bɛ yen o de la jamana bi jɔ ni denmisɛnninw de ye éducation bi daminɛ so de kabini den bi sin min ni jamana min denw jogo tiɲɛna ka n'a kɛlɛ bilen n'i jugu don a halakira kaban jogo de bi mɔgɔ jɔ jogo de bi du jɔ jogo de bi dugu jɔ jogo de bi jamana jɔ ni jogo tiɲɛna dɔrɔn ko i ka sukasi kɛ a tigi ɲɛnama kan a salen don o de la an ka kuma ka ca denmisɛnw fɛ ni tiɲɛni bi kɛ denmisɛnw de bi nɛgɛn de la n ye layidu di silamɛya yɛrɛ ye min ye mun don su in na n bɛ fɛ ko a fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ dakuruɲɛ kelen ye k'a di lamɛnbaaw ma dakuruɲɛ min don hayidara y'a fɔ tɛ dɛ anw ka silamɛya la a kiiri tigɛ ka di sɔsɔli t'ale la n da ye nin ye den bɛ se ka k'a la mɛ ala n'a ka kira ta ye nin ye o jɛlen don o bɛ kɛ sababu ye ka foli sama mɔlidukɛlaw ma u bɛ dugukolo kan yɔrɔ o yɔrɔ ko ala ka san caman yira an na ko an ka kɛlenw ala k'u minɛ an bolo ni jurumu b'anw na ala k'o yafa an ye an bɛ o foli ɲɛsin mawuludukɛlaw ma ka tila k'a ɲɛsin mawuludukɛbaliw ma
an ka foli b'u bɛɛ ye. mɔgɔw ma min faamu anw ka diinɛ ni silamɛya don kɛlɛ t'a la, hasidiya t'a la, ɲɔgɔn juguya t'a la. n'o yɛrɛ dusukun min na i bɛ taa jahanɛmɛ kɔnɔ bato si t'i kisi. bilahi juguya tɛ silamɛya la dɛ. ne ma ɲɔgɔn faamu fɛn dɔ kan o de b'a la, wa o fɛn o fɛn bɛ silamɛya kɔnɔ sɛbɛ kuma kelen t'a la. k'a ta yan fo ka sanba kelen kɛ ka taa se nin dugukolo in melekeli ma i t'a mɛn i tulo la fiyewu ko silamɛya fɛn sɛbɛ dɔ ko silamɛ fila ye ɲɔgɔn sɔsɔ. o tɛ yen, o t'anw ka diinɛ na. ɲɔgɔn faamubaliya kɛlɛ tɛ dɛ, ɲɔgɔn faamubaliya o bɛ diɲɛ dɔnni bɛɛ la, nka a bɛ kɛ kɛlɛ ye a kɛbaa jugu ŋaniya jugu olu yɛrɛ de kama u bɛ tila ka taa jahanɛmɛ kɔnɔ. n bɛ fɛ ka mun fɔ dɔnniw lajɛ, dɔkitɛriw lajɛ, a ka ca la a bɛɛ bɛ kalan kelen de kɛ, a ka ca la a bɛɛ bɛ kalan kelen kɛ. mɛ ne bɛ taa dɔkitɛri dɔ yɔrɔ la n b'a fɔ cɛ mankɛnɛ han u b'a fɔ na n ka joli ta ni sumaya t'i la. dɔkitɛri bɛ joli ta a b'a ye sumaya b'a la, a bɛ ordonnance min di ne ma, e ka taa dɔkitɛri wɛrɛ yɔrɔ la o bɛ joli ta ko sumaya b'e la, i bɛ taa sɔrɔ an ka ordonnance fura dɔw bɛ ɲɔgɔn cɛ, mɛ a si tɛ k'an fa, a bɛɛ bɛ de k'an kɛnɛya. aha n bɛ fɛ denmisɛnninw ka hakili dɔ de sɔrɔ yanni n ka don n'u ye so da fɛ. aha an b'an ka foli se mawuludukɛbaliw ma k'u fo k'a ɲini ala fɛ san caman bɛ ala bolo ala k'o da n'u ma, hali bi kan da k'an bila sira kan min ye ala yɛrɛ ta ye ala k'a n'u dɛmɛ o la, ka hakili ɲuman di silamɛw ma. kira nana ni silamɛya min ye an bɛɛ bɛ se ka k'a dɛmɛba ye cogo min na, ka yafa ɲɔgɔn ma an ma bɛn minnu kan yan'an ka se ko tigi yɛrɛ ma ala k'o nɔgɔya an ye. n y'a sɔrɔ kɛnɛ ka ya o bɛ ka mawuludu daliluw di an tɛmɛn'o kan o. dalilu banna min y'a faamu cogo min na o k'a ta kɛ ten. ne tɛ kira ye e yɛrɛ ma ci an ka ɲɔgɔn kan n'o kan n'an sera kotigi ma a bɛ ɲɛnabɔ. mɛ n bɛ fɛ k'a fɔ n'an ko an bɛ kira ladege, n'an ko an ye kira mɔgɔ ye, n'an ko an bɛ kira kɔ, kira ye bɛɛ mara. kira ni kafiri fiɲw jɛra, mawuludu tɛ dɛ, kafiri bolisɔnnaw kira n'u jɛra, ani kerecɛnw jɛra. a ye kerecɛnw reçoit a ka misiri kɔnɔ Madina El Munawara. kuranɛ bi jigin misiri min kɔnɔ, Jibirila bi jigin misiri min kɔnɔ, ala kira ye kerecɛnw reçoit ye Lazara kɔfɛ ka tila ka sira d'u ma u k'u bi bɔ a ko a bɛ taa min k'u bɛ taa seli a ko a ye seli yan. an ka diinɛ bi tan de. kira min cira ma Muhamadul Mustafa i karamɔgɔ ma ci o e yɛrɛ ma ci, min cira El Mustafa o ye kafiriw mara ka nafigiw mara ani cɛnikɛlaw jɛla ani yahudiyaw jɛla ani kafiri kunkelenw a n'olu jɛra. bolisɔnna dama tɛ dɛ, minnu ko a si tɛ tiɲɛ ko ala yɛrɛ tɛ yen. dɔnnibaaw tulo b'a la. anw ka kuranɛ ko kafiri fin bolisɔnna
n'a kamana guana n'a nana kalifa du la ko i k'a kalifa minɛ kuranɛ ko ten aha ko an ka kafiri kalifa minɛ n'a nana kalifa don an na maa min ko ala tɛ yen min ko ala ko galo min ko kira ko galo ko n'a dɛsɛlen jigi tigɛlen n'a nani kalifa anw silamɛw la ko an ka kalifa minɛ ko an ka ala ta fɔ a ye ko mɛ an kana jakuya ka don a la dɛ ko an ka ala ta fɔ a ye ala ko di k'o t'a ɲɛ dɛ ko an ka tila k'a se a bɛ yɔrɔ min ɲini n'o y'a ka danaya yɔrɔ ye ko a kisira ko an k'a se a ye dɔnnibaaw ɲininka o tumana nin kɔfɛ kɛlɛ bɛ bɔ min ni ala kumakan de ko kafiri jigi tigɛlen boli sɔnna min ko ala tɛ yen ko a dɛsɛlen mana se e silamɛ ma k'a kalifa i la ala ko a kalifa minɛ kuranɛ ko ten a kalifa minɛ ko i ka ala ta fɔ a ye nka kana jakuya dɛ a sɔnna o y'a kungo ye a banna o y'a kungo ye mɛ e ta ma ban dɛ ko i k'a se a seyɔrɔ la denmisɛnw a y'a dara lamɛn kuma bi mɛn nka kumatigi ti mɛn wallahi silamɛya min bɛ ka fɔ bi n'an ɲɛ b'o la n'o ye n'i ma sɔn n b'i fa n'an kun y'a sɔrɔ silamɛya y'o ye an kun bɛ kɛ kerecɛn ye bilahi aliyul azim parce que anw ti o ye foyi ye galo diinɛ kɔ mɔgɔ min bɛ marifa ta mɔgɔ min bɛ muru ta mɔgɔ min b'a fɔ n'i ma don silamɛya la n b'i faga ko silamɛya diinɛ y'o de ye n'i ma don n b'i faga jakuya e ta tɛ tiɲɛ n'i ta ye tiɲɛ kerecɛnw bɛ yen u nana mɔgɔ ɲini sugu la u y'u ka marchandise da yahudiyaw nana mɔgɔ ɲini sugu la u y'u ka marchandise da silamɛw nana mɔgɔ ɲini sugu la u y'u ka marchandise da a t'a mankutu a y'a ka publicité kɛ n'a ye min ja min da sara mana ɲɛ u tɛna o cɛ wa mɛ ni e ko maa wɛrɛ ta ti sarada yan ne kelen kɔ a bɛ sɔrɔ e ta man ɲi alors n bɛ fɛ denmisɛnw ka Haidara lamɛn silamɛya in b'a d'u ma cogo min na sɔsɔ cogo t'a la ni aw y'a dɔn kuma daminɛ na ko an ka kira a ye kerecɛn o reçoit a ka misiri kɔnɔ ka tila ka jɛn n'a ye ko a ye seli Muhamadul Mustafa an ka histoire bɛɛ la silamɛya histoire bɛɛ nin b'a la o to yen ala kira ye maganga de ye madinɛ ka tɛ faso de ye tasuma d'a kan parce que a nana ni fɛn min ye hali ni tiɲɛ don olu ɲɛ b'a la a bilama hɛrɛ t'olu kan magangaw ka sɔrɔ ye boliw de mɔgɔw bɛ na o de munumunu ka wari d'u ma u bɛ na ni marchandise ye dugu bɛ taa ɲɛ ni kira dɔ nana n'o ko boli ko galo ko ala kelen ko ka boli bɛɛ bɔ yen yan'a ka faamu a ma nɔgɔn dɛ kira y'a ka dekun sɔrɔ tan mɛ munna mɔgɔw tugura a kɔ waritigi tɛ dɔrɔmɛ t'a kun a ma kalan fana diplôme t'a bolo mun ye mɔgɔw tugu a la a nana ni fɛn dɔ de ye hakili bɛ min faamu hali n'a ka gɛlɛn ala ye kelen ye tɛ dɛ o ma mɔgɔw tugu a kɔ dɛ o tuma ala camanba bɛ yen mɔgɔw ma se ka ɲɛ ni mɔgɔ nana ko an k'o bɛɛ bila ka ala kelen minɛ
300 ni kɔ bɛ alikaba kɔnɔ o ma se ka mago bɛɛ dilan fɔlɔ bolomisɛnninw bɛ so kɔnɔ o ma se ka magow ɲɛ ne ko ala kelen maa bi tugu e la u y'a jate minɛ de cɛ ye mago bɛ mun na min tɛ se ka sɔsɔ a y'o jiriw la a ko jɛnɛya man ɲi n'i y'a fɔ jɛnɛyakɛla ye ko jɛnɛya man ɲi a t'i sɔsɔ k'a sɔrɔ ale yɛrɛ b'a kɛ a ka d'a ye nka a y'a dɔn a man ɲi nkalontigɛ man ɲi c'est-à-dire kira nana ni fadailul akhlaki de k'a jira kodɔnna fɛn o fɛn y'a ye bɛɛ ko nin fɛn ye tiɲɛ ye mais n'o tɛ a ye a lajɛ kɛ kira sera ka mɔgɔw hakili sɔrɔ cogo di wari tun b'a bolo ka mɔgɔw nɛgɛ yan se jumɛn kun b'a ye a tun bɛ muso dɔ de bolo baaradenya la sugu kɔnɔ mɔgɔw bɛ t'u nidi ka sa o nɔfɛ pourquoi ni dalilu jumɛn u y'a ye ko a mago bɛ min na walahi nin ye wulibali ye n'o ye jogo ye jama commencera ka tugu a la kafiriw ye réunion kɛ ko n'an ye nin to yen kuma min y'a da nin a bɛ ka diya mɔgɔw ye mɔgɔw bɛ ka don a la a laban a b'an ka bonɲɛw tiɲɛ yan o tuma na an ka kira faga cogo ɲini n bɛna silamɛya d'i ma dakuruɲa damadɔ dɔrɔn alakira sallallahu alaihi wasallam u y'a fagali labɛn ko su in na a bɛ faga u nana ka so entouré su fɛ u bɛnna min kan exemple la pour que i k'a faamu Bamakɔ Turelakaw Ɲarelakaw Daravelelakaw olu ye Bamakɔ sigibaa fɔlɔw ye o tuma na sisan n'u bɛ fɛ k'a kɛlɛ u ye Turelaka cɛ damadɔ da Turelakaw fɛ yen ka cɛ damadɔ ta Daravelelakaw fɛ yen ka cɛ damadɔ ta Ɲarelakaw fɛ yen i y'a dɔn n'olu ye mɔgɔ min faa u bɛɛ de bɛ jɛ a kungo kɔrɔ sa o tuma na magankaw y'o de kɛ kabilatigiw u ye cɛ damadɔ ta duba bɛɛ kɔnɔ ko tuma na ni kira fagara n'a somɔgɔw ko u bɛ kɛlɛ kɛ ka u venger o tuma na u tɛ se ka dugu bɛɛ kɛlɛ c'est fort n fɛ denmisɛnw ka lamɛn diinɛ in u taara n'a ye pewu a tɛ yen bilen ne ka kuma tɛ dɛ kira ko a kalenna ala la ko foyi tɛna to an bolo silamɛya la a tɔgɔ kɔ ko foyi tɛna to an bolo kuranɛ na a bɛ papiye ka kɔ ko nka n'a bɛɛ banna silamɛya bɛɛ mana taa k'u bɛ sɔrɔ ka n'u nɔrɔ seli la ayiwa karamɔgɔ min bɛ kɛnɛ kan yan kuranɛ durusila min bɛ yan maa ba yirikaw don ni ala kira ka kuma de c'est-à-dire ko a étage bɛɛ bi ben k'a tɔ to min ye ko bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ seli de la sa ni e t'e finna e ye silamɛ ye o t'i bali ka kogo ta ka don walimuso kan o t'i bali ka haramu nafolo dun o t'i bali ka sinji tigɛ o t'i bali ka mɔgɔ faga i t'e ka fin dɔrɔn ko a bɛ seli ne ka kuma tɛ dɛ ala kira ka kuma don sallallahu ta'ala alaihi wasallam n bɛ fɛ ka silamɛya ɲɛfɔ denmisɛnw ye tuma min na ni nin kɛra ala kira sallallahu alaihi wasallam a kamana gana k'a fɔ u bɛna ale faga u ye so entouré ka ban su fɛ ni kira y'a kɛ tan a bɛ kafiriw ye yan n'a nana kɛ tan a bɛ kafiriw ye bɔda foyi t'a bolo kira kamana gana mais a ma kamana gan sisan ko n bɛ faga la min ka bon n'a bɛ fɔ o de ma silamɛya yɛrɛ nakun ala fɛ o de y'a degun
parce que kamina ka dɔgɔ ladiriya kama kafiriw dara la u bɛ kalifaw k'a ma u bɛ wariw d'a ma u b'u ka gundow kalifa la kafiriw de ye alakira tɔgɔ da ko el amin ko danaya mɔgɔ a kamana gannen ala ye mɔgɔ min jira a la o kɛra a dɔgɔkɛ ye ali ibn abi talib kira ko ali ma a ko na yan a ko i ɲɛ bɛ fa bɛɛ koorilen la kafiriw fɛ a ko ɔhɔ a ko u b'i ka kira nɔfɛ a ko nka fɛn dɔ de bɛ yen n b'o ɲini i fɛ mɔgɔw ye kalifa minnu kɛ ma u bɛ n bolo yan n bɛ fɛ bɛɛ tɔgɔ sɛbɛnnen don i ka kalifa kan n bɛna kalifa ninnu d'i ma ne kɔni bɛ bɔcogo ɲini nka ne bɔcogo dɔ ye e k'i da ne ka dilan kan ka n ka birifini biri i kan ne b'i bɔ nka e kɔni i bɛ saya ni balo de cɛ i ma o k'i faga walima ala k'i kisi n'i kisira wali kalifaw filɛ a d'a tigi ma denmisɛnw n bɛ fɛ a ka mun faamu yan kira y'a balimakɛ a dɔgɔkɛ a y'o ni de bila saya kɔnɔ kafiriw ka kalifa kama a kana fɔ muhamadu ye janfa kɛ ko n dɔgɔ e ka to yan n'i sara a banna nka n'i ma sa wali kalifaw se k'a tigi ma wa silamɛya daminɛna a daminɛ ye nin ye anw bɛ ɲɔgɔn vaneni min na ko i bosi bila bosi ko bi yan i bolo minɛ i bolo jigin o bɛ yan mawuludu kɛ kana mawuludu kɛ o kuma ye nin ye wa silamɛya lasiliw de bilala ka sɔrɔ k'a manamana fɛnw ta ko an bɛ jamana ci n'o ye o la Seydina Ali sɔnna a y'i da kira dayɔrɔ la ni ala ka jɛn ye kira y'a dogo ka bɔ ani Abubakar as-Siddiq kira sallallahu alaihi wasallam a ma bɔ Makan tan wa a bolilen yɛrɛ ɲinitɔ a nana Madina mais a nana kerecɛnw tun bɛ Madina yahudiyaw bɛ yen bolibatolaw bɛ yen tasumabatolaw bɛ yen kafiri ni ngunjɛw bɛ yen kira ye nin bɛɛ sɔrɔ yen kira nana a ye nin bɛɛ wele kira ye kerecɛnw wele ka yahudiyaw wele ka bolibatolaw wele ka tasumabatolaw boli minnu ko an t'a si la k'u bɛɛ wele k'u sigi ko a ye cɔ an ka jɛ an ka tɔn dɔ dilan pakiti fɔlɔ min siɲɛna diɲɛ kɔnɔ silamɛya tɔgɔ la nin de don kafiriw bɛ yen bolisɔnnaw kerecɛnw bɛ yen yahudiyaw bɛ yen tasumabatolaw bɛ yen kafiri kunkelenw bɛ yen kira y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'u ka jɛ k'u bolonɔ bila bɛnkan dɔ la i y'a ye silamɛw bɛ tɔn na kerecɛnw b'a la yahudiyaw b'a la bolisɔnnaw b'a la o ye tɔn jumɛn ye ko Madinɛ kɔlɔsili tɔn kerecɛn e k'i ka kerecɛnya kɛ ne bɛ n ka silamɛya kɛ bolisɔnna e k'i ka boli sɔn ne bɛ n ka silamɛya kɛ nka ni jugu bɔra kɛnɛ ma ko a bɛna bi kerecɛnw kan anw silamɛw aw bolisɔnnaw an bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kerecɛnw dɛmɛ ni tɔɔrɔ bɛna gurupu fɛn o fɛn sɔrɔ bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o tigi dɛmɛ k'a dɛmɛ ko i bɛ don a ka diinɛ na tɛ k'a dɛmɛ ko an ka dugu ka basigi an ka dugu ka basigi a ye karamɔgɔw ɲininka nin na tan o tuma na aw ni ne b'a faamu yan
kira ni bɛɛ jɛra kira ye bɛɛ mara mais cogo di bi ne b'a fɔ n bɛ kira fɛ ne bi mugu ci e la ko e tɛ silamɛ an bɛɛ ye silamɛ ye la ilaha illallah muhammadu rasulullah o bɛɛ kɔfɛ ne ye bɔ silamɛya la ndi mun ye ko e ye baara dɔ kɛ baara min silamɛya mana ni a haramu ye aslan ne ye bɔ silamɛya la o kama n bɛ fɛ denmisɛnninw k'a faamu a kana u degun k'a fɔ ko silamɛw ma bɛn bɛnbaliya tɛ silamɛya la dɛ yɔrɔnin dɔw bɛ yen a bɛ fɔ olu de ma ko el furu silamɛya ju turula a ye bolo bɔ bolo cayara o tumana mɔgɔw ka faamu cogo ma kɛ kelen ye fɛn dɔw la parce que a lasili ma sɔrɔ kuranɛ kɔnɔ a ma ye kira ka kumakanw na o ko minnu bɛ yen karamɔgɔbaw y'a lajɛ dɔw ko an k'a kɛ tan dɔ ko an k'a kɛ tan o komisɛnninw bɛ silamɛya kɔnɔ o dɔɔnin don maa ti maa kɛlɛ o la bɛɛ b'o dɔn tari ma faamu de o bɛ kunutu la dɔw bɛ kunutu kala fajiri araka laban mais dɔw b'a kunutu yɛrɛ kala safo la kɛlɛ bɛ na wa dɔw b'a kala farida yɛrɛ bɛɛ la kunutu dɔ b'a bolo minɛ dɔ b'a bolo jigin kɛlɛ bɛ min aw bɛɛ ko ala kelen muhamadu kelen kuranɛ kelen silamɛya kelen kɛlɛ bɛ min bɛɛ bɛn'a kan seli fana ye jɔgo 4 ye lazara 4 seli dafara o dɔnna sunkalo ye kelen ye silamɛ bɛɛ b'o la ni se bɛ min ye i bɛ taa maga silamɛ bɛɛ b'o dɔn ni wari b'i kun i bɛ jaga bɔ silamɛ bɛɛ b'o dɔn kɛlɛ bɛ min n bɛ fɛ k'a fɔ denmisɛnw ye u bɛ mankan minnu mɛn arajow ni journaliw la silamɛya ko tɛ ni silamɛya tɔgɔ ye ne tɛ karisa fɛ n bɛ fɛ k'a neni walima k'a dɔgɔya walima k'a lebu nin dama de bɛ yen a filanan anw tɛ kɛlɛ ko la o de la n y'a fɔ minnu bɛ mawuludu kɛ ani minnu t'a kɛ an bɛɛ bɛ faniba de la e m'a faamu n'i y'a faamu i b'a kɛ nka n'i m'a faamu an b'i fo i ka faamu danyɔrɔ la an ka tɛmɛ n'a ye dɔrɔn e tɛ kira ye ne ma ci n'an ye ala sɔrɔ tiɲɛ bɛ bange n'o tɛ mɔgɔ caman t'a ɲɛ dɔn o de la ninnu denmisɛnninw k'u bɛ aradu kɛ n ko nɔ u kana mawuludu mɔgɔ jaabi mawuludu la u kana mɔgɔ jaabi parce que an b'a dɔn mali fanda jamana don foyi t'an bolo ɔ n'ala ye gurupu min dɛmɛ ko arabuw ko an bi wari d'a ma an bi hɛrɛ k'aw ye a ye taa an ka ci lase an b'a fɔ bisimila an bi dugawu k'u ye mais u ka s'a kɛko la dɔrɔn parce que an bɛɛ bɛ fa kelen ni ba kelen de surakaw ka wari man kan ka na an ka balimaya tiɲɛ k'an ka cinjiya tigɛ aha a ka kan n'ala ye dayɛlɛ yɔrɔnin k'i yɛrɛ ye ka fan dɔ ci i ma ko e b'i dahirimɛ sɔrɔ ye an b'a fɔ i dahirimɛ minɛ i ka t'i ka denbaya lahinɛ nka a kɛko dɔn anw bɛɛ bɛ fani ba la wari nata o kana an ka cinjiya fara an bɛɛ ye kelen de ye maa o maa ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah n'i tora a kɔfɛ an bɛɛ bɛ fani ba de la alakira muhammadu alala mamadu nyomada alakira